tanuni ka Allahu taala tanu ka Allahu taala wali ɲuman dɔn ka Ala fo ka Ala barikada Ala min sɔnna ka bi jumadoya ba in yira an na. Ala subhanahu wa taala tanunen kɔfɛ an b'an sinsin ni Ala subhanahu wa taala tɔgɔ ye, Ala min ye kow daminɛ n'ale bɛ kow laban, Ala min ye bani hadamadenw da, Ala min ye jinɛw da, Ala min ye mɛlɛkɛw da, Ala min ye dabaw da, Ala min ye pankamanaw da, Ala min ye fogotisikaw da. An b'an ka kow daminɛ n'o masaba Allahu subhanahu wa taala tɔgɔ ye. Danfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ban ka Ala subhanahu wa taala min ɲɛda to yen. An b'an ka kow sinsin ni daliba masa tɔgɔ ye. Ala min tɔgɔ ye ko Ar-Rahman, n'o ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye. Ala min ye diɲɛ hinɛ labɔ k'a di danfɛn bɛɛ lajɛlen ma. Maa min sɔnna ka tugu Ala la ka da Ala la, walima maa min kɛra banbanci ye Ala subhanahu wa taala kumakanw ma. Ala min sɔnna ka danfɛnw bɛɛ lajɛlen da ni ka u jɛ hinɛ dɔ la k'o tɔgɔ da ko Ar-Rahman. An b'an sinsin o daliba masa tɔgɔ ye. O kɔfɛ an b'an sinsin ni Ala tɔgɔ ye n'o ye Rahimu masa ye. Ala min ye dali kɛ ka tila ka hinɛ da k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ a ma ko khasatan lil muttaqina, ka hinɛ in kɛrɛnkɛrɛn k'a bila maaw ye maa minnu siranna Allahu subhanahu wa taala ɲɛ. An b'an sinsin n'o masaba Allahu taala tɔgɔ ye. Ala min y'a yɛrɛ tɔgɔ da ko Ar-Rahim. Alikiyama jɔn dɔ hinɛ an ye fɛn min nata o de ye k'a fɔ an kelen-kelenna min sigilen filɛ awa misiri kɔnɔ yan k'a fɔ Ala bɛna taa sara ni hinɛ min ye. O hinɛ in tɔgɔ de ye ko Ar-Rahim. A dabɔra de k'a kɛrɛnkɛrɛn maa jumɛn kama? Lil muttaqina, maa minnu sɔnna ka siran Ala subhanahu wa taala ɲɛ. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Maa minnu sɔnna ka lemaniya ka da Ala la, ka da Ala ka ko dogolenw na, ko minnu n'a ma da kɛnɛ kan, i komi Ala subhanahu wa taala ka latigɛw, a hɛrɛma a n'a tɔɔrɔma. Maa minnu sɔnna ka da o la, an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen don o hinɛ in kɔnɔ n'o ye Arahimu hinɛ ye. O tɛmɛlen kɔfɛ, juma tɛmɛlen an ka alimami y'a da se kuma min ma. Juma tɛmɛlen yɛrɛ kutuba tun bɛ fɛn jumɛn kan? A ko imamubaw n'o ye an ka sekoba n'an ka duguturubaw, u jɛnna ka hakilina min fara ɲɔgɔn kan n'o de ye kala Sheikh al-Imam radiyallahu anhum ajma'in. Olu jɛnna ka kumaba minnu fɔ, u ko la yanju ahadu min azabillah illa bitruki arba'atul ashiya. Si tɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ k'a fɔ k'an bɛ kisi Ala subhanahu wa taala ka ɲangata ma. Koɲɛ 4 bɛ yen f'i k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ a koɲɛ 4 na. A koɲɛ 4 kelen o kelen mana ye maa o maa la, siga kan k'a fɔ Ala ye hinɛ min da k'a tɔgɔ da ko Ar-Rahim, e ka da la k'a fɔ k'e sen t'o hinɛ in na. Fɔ ni maa min kɛra ɲumankɛla ye fi duniya diɲɛ in kɔnɔ, maa min ka ɲɛnamaya bɛnna fɛn min ma diɲɛ kɔnɔ, o de kɛra nkalontigɛ ye. N'i sara a kan, a ko i tɛ kisi fiyewu ka bɔ Ala subhanahu wa taala ka ɲangata ma. Hali n'o y'a sɔrɔ maa dama ko maa min ka baara kun ye diɲɛ kɔnɔ seli de ye, hali n'o y'a sɔrɔ maa dama maa min ka baara kun ye diɲɛ kɔnɔ sun ni hiji ninnu de ye, mais tant que e ka baara de ye ka nkalon tigɛ k'a da maaw la, wali ka nkalon tigɛ ka maaw bila ɲɔgɔn na, n'i sara dɔrɔn i bɛ tasuma kɔnɔ, Ala k'an kisi ka bɔ a ma. Wa kutuba tɛmɛlen a kuma fɔlɔ ye nin ye. O kɔfɛ a ko filanan kɛra jumɛn ye? A ko al-buklu, n'o ye tɛgɛma gɛlɛya ye. Maa min Ala ɲan'i ma ka dɔɔni d'i ma, i y'i tɛgɛma gɛlɛya i ni maaw cɛ. Maa min ni Ala ɲan'i ma ka hɛrɛ nɔgɔya e ye, n'o ye nafolo ye, i ni awa fantanw ma jɛ a la fiyewu. O de ye bakilu ye, n'o ye tɛgɛma gɛlɛya ye. Ala ye dɔ ɲa maa min ye, a kɛra jagabɔ waati sera i bana ka jagabɔ, wali fantan dɔ nana dama gɛsi e la ni 1000 kungo ye k'a sɔrɔ i sigilen don o yɔrɔ bɛɛ 100 b'i kun, kungo foyi t'a la, nka i ma sɔn ka fantan in dɛmɛ. Wallahi ne sar'o kan i tɛ kisi ka bɔ Ala subhanahu wa taala ka ɲangata ma. Fɔ ni maa min tubira ka bɔ a la yan'a tigi ka sa, an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an kisi ka bɔ nin ko ninnu na. O kɔfɛ a jamakulu sabanan ye maa jumɛn ye? Al-kibriya, a ko yɛrɛ bonyala. Maa min ka baara ye k'i yɛrɛ bonya maaw ma, wali maa min ka baara ye waati bɛɛ i b'a ye maa dɔw yɛrɛ bɛ yen Ala ni yɛrɛ bonya fɛ hali u tɛ se k'u bolo di mɔgɔ wɛrɛ ma. Maa dɔw bɛ yen tellement u ka bon u yɛrɛ bolo u tɛ se k'u bolo di mɔgɔ wɛrɛ ma. Fɛn min ye awa sitanɛ kunna goya k'a ta cɛ ni k'a halaki, k'a ka jahanɛmɛ kɔnɔ don siɲɛ k'a sɔrɔ a ma sa fɔlɔ, yɛrɛ bonya de y'a s'a ma. Bari Ala subhanahu wa taala nana laɲini kɛ kumana min na a kɛlen kɔfɛ k'a ka dannifɛnw lasɔndi dan n'o ye an fa Adama ye, adamadenw kiriyela ka bɔ min na, a y'o da kuma min a ye yamaruya kɛ k'a fɔ mɛlɛkɛw bɛɛ lajɛlen kana sujudu bi bɔgɔ in na. O yɔrɔ de la sa Ibilisa n'a ka Ala bato, Ibilisa n'a ka Ala dɔn,
Ibilisa a n'a ka bato bɛɛ i mana seli cogo cogo i tɛ se ka Ibilisa ta bɔ. Bari u nana n'a ye dɔnni kɔnɔ k'a fɔ n'i ye senpaɲɛ kelen ta filanan i sen bɛ taa bin Ibilisa tenturunɔ ma. Diɲɛ dugukolo yɔrɔ bɛɛ bɛ ten. E si kɔnɔ e tɛna tɛmɛ san 80 san 90 a cayalenba bi san 100 ani dɔɔni. E bɛna se k'o seli kɛ dugukolo sanfɛ. I ka da la k'a fɔ o y'o san bayirika caman kɛ a bɛ ka Ala bato nka sababu kelen pe kama Ala y'a kunnagoya k'a gɛn ka bɔ mɛlɛkɛw kuntigiya la. O kɛra sababu jumɛn ye? O de ye yɛrɛbonya ye. O kama ni Ala ye makama d'i ma i bɛrɛ bɛn ni maaw ye. O de ka di Ala subhanahu wa ta'ala ye. Ala ko n'ale ye maa o maa bonya fɛn kelen bɛ yen i kan'o fara a kan dɛ, o de ye yɛrɛbonya ye. Ni maa o maa ye yɛrɛbonya fara Ala ka bonya kan, Ala ka bonya in bɛ bɔ yen wa yɛrɛbonya i tɛ foyi sɔrɔ a la ni bonya ni halaki tɛ. Ala k'an kisi ka bɔ a ma. Donc a kutuba koɲɛ 4nan de kɛra ko waso e zɔn na, o de ye bisigali jugu ye. Maa min bɛ maaw bisigiya. N'i y'a jate minɛ bi an ka diɲɛ laban ko, an ka diɲɛ laban kumaw kɛra fɛn jumɛn ye? Ni kuma kɛra n'i k'u kana ni dalilu ye, yala a y'a kɛ hakika yɛrɛ la wa? Kuma jumɛn bɛ sɔrɔ o da? N y'a mɛn dɛ, karisa y'a fɔ dɛ, n y'a mɛn tan dɛ, kuma bɛ kɛ nin dɔrɔn de. Ala ye mun fɔ an ye o kiti la fil Qur'anul Karim? Ala ko in ja'akum fasiqun bin nabai fatabayyanu. A tilara k'a fɔ ijtanibu kaseeran mina zonna inna ba'da zonna ismun. Ala ko ni maa dɔ nana aw ma, ni cɛnnikɛlaw nana aw ma ni kibaruya dɔ ye, kana wuli k'i b'a jɛnsɛ, kana fɔ k'i b'a lamɛn k'a tigi minɛ a ma ten dɛ. A ko fatabayyanu, o kɔrɔ ye jumɛn ye? A y'a ɲɛɲini. Mais bi bi in na o du joli joli bɛ yen bi an faso in kɔnɔ k'a cira k'a sabu kɛ kɔkan kuma ye. N bɛ segin ka waati bɛɛ. O balima joli joli bɛ yen bi k'u tun bɛ dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ u tɛ fɛ ka ɲɔgɔn ye bi. O sigiɲɔgɔn joli joli bɛ yen bi u bɛ yɛlɛma ɲɔgɔn kan waati min u tun ka di kosɛbɛ nka maaw y'u tiɲɛ. Mais fɛn kelen jumɛn y'u tiɲɛ? O de ye kɔkan kuma ye. Ka kuma minɛ maa kɔ kan k'a sɔrɔ i m'a maa tigi da wala e m'a tigi wele k'a ko sɛgɛsɛgɛ. Nin y'an ka jɛw tiɲɛ bi dɛ. O kama a y'aw janto nin yɔrɔ in na. Ala Taala ye nin fɔ kosɛbɛ. Bisigiyali a ko bɛ bisigiyali la i tɛ foyi sɔrɔ a la ni jurumu tɛ. K'a fɔ karisa bɛ sɔn nin ma dɛ e dun m'a y'a la dalilu t'i bolo. I y'o bɔ i da kɔnɔ yɔrɔ min dɔrɔn o y'a sɔrɔ mɛlɛkɛw ye jurumu dɔ sɛbɛn i kun. Fɛn jumɛn y'an kelen kelen n'a ma kunnaja ye? Fɛn jumɛn y'an ma alikiyama jɔn dɔ kunnaja ye? O de ye an taalen an jɔ alikiyama jɔn dɔ Ala ka taa bɛɛ fɛsɛ fɛsɛ i kelen ni kungo la. Nka Ala Taala e fɛsɛ fɛsɛ i kungo la. E ma jahanɛmɛ yɛrɛ sira ye jango ka to o kɔnɔna na. K'e taara minɛ de k'i fɛsɛ fɛsɛ maa wɛrɛ ka du kungo la wali maa wɛrɛ kunkanko la k'i taara jahanɛmɛ kɔnɔ. Badenw, nin ye halaki ye. An ka yɔrɔ ma janya ka bɔ yen na. O kama ko ko n'a tar'i ma ka na a ɲɛɲini fɔlɔ. N'i ye ko ko minɛ k'i sɔnni sigi a kan k'a sɔrɔ i t'a ɲɛdɔn i t'a bɛ ni Ala cɛ dɛ. O ni sara don min nimisa ye maa fɔlɔ min ta ye e ta don. An k'an janto nin yɔrɔ in na kosɛbɛ. O kama n'i ye diɲɛlatigɛ taabolo lajɛ bi a bɛ mɔgɔ kamana gan kosɛbɛ. Bari Ala ye yamaruya minnu fɔ ani Alakira ye yamaruya minnu fɔ k'a fɔ k'an k'a kɛ. O yamaruyaw caman bilala mun kama? Nata. Maaw natara kojugu. Mais ni kibaruya fɔla Alakira fɛ san 1000 ani san 400 ani kɔ k'a sɔrɔ bi ma se. Alakira ye nin kibaruya fɔ dɛ. A ko diɲɛ wuli taamasiyɛn a bɛna dɔn cogo di? A ko n'a y'a ye waati min na maaw ye nafolo kanu ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan. A ko waati o bɛ waati in kofɔ dɛ. E k'i bolo si fɛn kelen na bi k'a ka fisa wari ye bani maaw bolo. Wari kama bi maaw bana ɲɔgɔn na. Wari kama bi balimaya dumanw farala. Wari kama bi sigiɲɔgɔn minnu tun bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye olu tɛ ɲɔgɔn ye bilen. Wari kama bi danaya tiɲɛna. Wari kama bi bonya banna maaw ni ɲɔgɔn cɛ pewu. Alakira ye nin taamasiyɛn fɔ. A ko n'a y'a ye waati min na k'a fɔ ko wari de bɛna bonya maaw bolo ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan. A ko o bɛ diɲɛ laban waati fɔ dɛ. Badenw waati dɔ sera. An bɛ fɛn min fɔ an ka ɲɛsin Ala ma wa an ka siran Ala ɲɛ. An ka siran. An bɛɛ ye tɛmɛsenna de ye n bɛ nin fɔ yan waati bɛɛ. An bɛɛ ye tɛmɛsenna de ye. A bɛ komi n'i bɛ voyage la i b'i sen na ka taa.
i ye tulo 10 ou bien tulo 20 i y'o taama i sen na i taara yirisuma duman dɔ ye a kɔrɔla lafiyalen don i yɛrɛ y'a ye suma b'a la kosɛbɛ i dun ye kilomɛtiri hakɛ min taama sisan a tɔ ye o ɲɔgɔn wɛrɛ de ye k'o taama i sina ka n'i ka saki jigi k'i sigi suma in kɔrɔ ten badenw an bɛɛ lajɛlen bɛ ten de an bɛɛ nana waatini dɔ de kɛ yan wa an bɛɛ bɛna taa dɛ donc fɛn min ka gɛlɛ a to ala ka t'i ɲininka i yɛrɛ kugo la a to i ka taa jɔ ala ɲɛkɔrɔ a ko wa arfa minha bi ashrati jawaira min al ardi a ko ni jigila fɛn barikama 10 de bɛ dugukolo sanfɛ jibirila awa alakira a ko ni jigila n bɛ yɛlɛ n'o ye o fɛn barikama 10 in n bɛna bɛɛ cɛ ka yɛlɛ n'a ye ka taa sankolo la alisilamɛw an bɛ fɛ a ka nin yɔrɔ in lamɛn bari ala ye masa min ye fonisere masa don fɛn caman bɛ ka kɛ bi maa caman t'a kun dɔn kun b'a la dɛ ala subhanahu wa ta'ala a ye layidu minnu ta wallahi a layiduw bɛ ka dafa an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ta k'a la ɲuman ye a ko el awalu a ko a jigi ko 10 fɔlɔ-fɔlɔ arfaw barakata min al ardi a ko ni jigira dugukolo barika min bɛ dugukolo sanfɛ n bɛna dugukolo barika cɛ pewu ka yɛlɛ n'a ye bade fɔlɔ dɔrɔmɛ 100 tun bɛ se ka fɛn min kɛ bi 1000 tɛ ka se k'o kɛ fɔlɔ sanji tun mana na maaw tun b'a to dun k'u fa ka tila k'a tɔ bila jigiɲɛ kɔnɔ ka san wɛrɛ ma kɔnɔ nka bi bi in na wari bɛ kɛ ka sanni min kɛ ɲɔ la k'a ladon ka denbaya balo n'a ye i ka foro tɛ ka se k'o balo da i ka du kan bilen nin b'a yira k'a fɔ dugukolo barika taara n'i y'a jate minɛ bi hali dɔnni sira kan dɔnni fari bɛ caman na a barika t'o la maa caman bɛ dɔnni dulokiba don ka t'i jɔ dɔnni fɔyɔrɔ la a barika t'a tigi la ala taala ka layidu don jibirila ko ale jigira kana dugukolo barika cɛ wa yɛlɛla n'a ye wa yanni alikiyama jɔn dɔ cɛ o barika ninnu tɛ jigi bilen fɔlɔ morikɛ kelen a tun bɛ se ka duden maa 40 maa 60 a b'a bɛɛ balo a kelen ni pe wa i b'a sɔrɔ a kalanna a ma tɛmɛ tabatiya d'a kan mɛ bi a bɛ cogo di dugukolo barika nɔgɔyara bari fɛn minnu tun bɛ kɛ awa dɔnni yɛrɛ dama nɔfɛ yanni i k'a sɔrɔ manciniw tun bɛ maakɔrɔbaw bonya cogo min o tɛ yen tugun o kama ala ye dugukolo barika ta jibirila ko ni n jigira dugukolo barika n bɛ n'o ta ka yɛlɛ n'a ye a ko wa sani a jigiko 2nan arfa o muhabbata min qulubil khalaiqi a ko ni n jigira n bɛna ɲɔgɔn kanu ta k'a bɔ adamadenw danfɛnw dusukun na n bɛna ɲɔgɔn kanu ta pewu ka bɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa b'i yɛrɛ balima minɛ bi a bɛ so kelen kɔnɔ k'a minɛ ka taa datugu kaso la ka da sɔgɔ a da la diɲɛ nɛɛmani dɔ nɔfɛ allahu akbar jibirila ko n'a jigira fɛn min ye kanu ye danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye kanu ye k'a fɔ nin ye adamadenya ye ko mana bilen cogo cogo an ka nin lajɛ mɔgɔya la an ka yafa ɲɔgɔn ma bɔ i ka sirada minɛ kɛ n'i bɔra k'an ka gitɔrɔn minɛ sisan i bɛ masaya sigi ala ma bolimafɛntigi 2 bɛ taa ɲɔgɔn forote sisan amitiasi bɛ bɔ jɔ ka bɔ awa ɲamana fo senu mɔgɔ 2 ka ɲɔgɔn forote dama kama ɲɔgɔn kanu banna maaya banna adamadenya tɛ yen bilen fɛn bɛɛ bilala k'a tɔ to fɛn jumɛn ye wari bɛ maa min kun o tigi de bɛ filɛ ni fɛnw ye sa nka wari tɛ maa o maa kun bi e ti jate maaya bɔra minɛn kɔnɔ nka ala subhanahu wa ta'ala ka layidu don dɛ alakira ko n'a jigira jibirila ko n'a jigira a ko ɲɔgɔn kanu a bɛ n'o ta ka bɔ danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ wa salisu a ko a jigikɔrɔ 3nan dun a ko arfaw la adla min al umara a ko ni n jigira a dara maa minnu na ni k'u bila ɲɛmɔgɔya la a ko n bɛna tileliya ta k'a bɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ pewu ɲɛmɔgɔ tɛ tile a kɔmaw ye bilen maa min na kiri b'a ni fanga cɛ a bɛ da maa min na k'a bila ka taa k'a ka taa ka ɲɛmaa ye wali k'a ka taa ka kumada ye dɔ b'a wele ka girinma d'a ma dɔrɔn a b'a cɛ ka bɔ kɔrɔ a bɛ da maa min na ɲɛmɔgɔya la k'a ka nafolo mugu cɛ k'a kalifa la kalo kelen kalo 2 n'a k'aw mago sera wari ma a b'a fɔ n bɛ k'a récupérer dɔɔni dɔɔni o b'a sɔrɔ wari dunna
danaya banna maaw ni ɲɔgɔn cɛ Jibrila ko n'a jigira ko a bɛna tileleya ta k'a bɔ ɲɛmaw la pewu ɲɛma tilelen bi a ka dɔgɔ dɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a ko jigiko 4nan arfa'u al-haya'a minan nisa a ko ni n jigira fɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko maloya n bɛna o ta k'o bɔ an balakaw ɲɛda la nin ye tiɲɛ ni yɛlɛla an ka réseau sanfɛ bi k'an balakaw ye i bɛ masaya segin Ala ma a bɛ ka kɛ bɛɛ b'a kalama o musoya gindo tɔ tora jumɛn ye k'a tɛ réseau sanfɛ a y'a fɔ a fɛn bɛɛ yɛlɛla maaw kɛɲɛla lamɔni na mansaw y'u sigi ka denw to yen ka fɛn jumɛn fɔ ko bi denw don ko technologie denw ne y'a to yen k'a fɔ technologie denw yala technologie de bɛna taa ɲininka o kungo la lahara Alakira ka kuma min fɔra sallallahu alaihi wasallam Alakira ko aw bɛɛ lajɛlen bɛ maratigiw i b'a fɔ bagangɛdenw de n'i ka bagan donna maa wɛrɛ ka foro la a ka k'a kɔ dɛ nka dunan fɔ i jatigi kɔ o tɛ jɔn ni Ala cɛ ye dɛ i ka da la k'a fɔ i ka denbaya bɛ ka ko kɛ i ka du kɔnɔ e bɛ k'u balo i b'a kalama i ma fɛn fɔ a la alikiyama jɔ don i ta ye bɔnɛ dɛ o kama maratigi bɛɛ k'i jija i ka mara la ka n'i denw to yen ko bi denw don kana denw to yen ko n'i y'a fɔ ko u ba bɛ bila an na kana denw to yen n'i y'a fɔ kɔrɔ bɛ bila an na kana denw to yen n'i y'a fɔ n fa ni cɛni bɛ bila an na la i bɛ denw dilan de ko Ala ko ten maratigi kelen-kelenna bɛ ɲininka i ka mara la i b'o cɛkɔrɔba caman ye fiyɛluli la mɛlɛkɛw bolo k'a kɛrɛ fɔ ja k'an ye silamɛya maada biri an yɛrɛ dala fɛn min bɛ jukɔrɔ o ka kɛ silamɛya ye n'an ye ɲɔgɔn nɛgɛ k'a fɔ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la nka e bɛ min na ne b'a dɔn ne bɛ min na e b'a dɔn ni n sara n su don ni e sara n k'i su don walahi alikiyama jɔn don fu bɔgɔbɔgɔ an bɛɛ bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ Ala k'an kisi ka bɔ o ma o kama fɛn min bɛ kɛ sabu ye k'an bi dingɛ kɔnɔ an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ o la fɛn bɛɛ fɔlen don k'a bila fɛn bɛɛ fɔlen don k'a bila mais maa minnu bɛ yen ko dɔnnibaw olu tɛ ka se ka dɔnni de walawala maaw ye n'o ye Ala ka diinɛ ye diinɛ ɲɛfɔli tɔ nana kɛ jumɛn ye anw de ye Alakira ye maa min tɛ ne ka taabolo in na i kafiri maa min y'a kɛ tan e kafiri mais Ala ko mun de ka kɛ silamɛya yɛrɛ ɲuman ɲuman ye fɛn jumɛn ye yala Alakira ye taabolo ko de fɔ maa ye Alakira ye silamɛya de d'an ma nka bi bi in na n'i ye silamɛya yɛrɛ lajɛ n'a y'a sɔrɔ e ma faamuya sɔrɔ dɔrɔn a man ɲi o kama bi n'i ma kalan i se ka kɛ silamɛya ɲuman ye maa o maa bɛ yen k'i ma dɔ kala bi i tɛ se ka kɛ silamɛ ɲuman ye bari n'e taara yan fɛ ninnu b'a fɔ anw de ye nin taasira ye n'i ma kɔlɔsi don k'a bon i nɔfɛ i bɛ don janɛmɛ kɔnɔ i bɛ taa yen fɛ ninnu b'a fɔ anw de ye nin taasira ye n'i m'i ka kulusi tigɛ f'i woro i bɛ don janɛmɛ kɔnɔ n'i taara yan fɛ ninnu b'a fɔ anw de ye nin taasira ye n'i ma jalamugu bɔ i kɔ i bɛ taa tasuma kɔnɔ n'e ma kalan i bɛna mun kɛ sisan o kama diinɛ in ma nɔgɔ dɛ fɛn min bɛ yen dɔrɔn an k'an tilen Ala ma fɛn fɛn bɛ dugukolo sanfɛ k'i b'a kɛ a kɛ ni Ala cɛ o dɔrɔn de ɲininen don i fɛ k'a fɔ taa nin taasira la walahi o tɛ n'i dara fɛn min na k'a ye Ala ko tiɲɛ filɛ Ala ko gɛrɛgɛrɛ filɛ taa o fɛ wa Ala b'i ka fɛn bɛɛ minɛ bari an ka diinɛ in bɛ ɲini ka kɛ ɲugukɛfɛn ye bonya banna diinɛ in kɔnɔ k'o ma to kotigi bolo ko tora fɛn jumɛn bolo o ye nafolotigi kabi kuma daminɛ na n y'a fɔ yan nafolotigi o de yiralen don komi k'o tigi bi Ala k'an bɛ sababu ma o ko waati in sera an bɛ walanda in jɔ yan ni Ala ye waati wɛrɛ yira an na ni Ala sɔnna a ma walanda in bɛ continuer an b'a ɲini Ala fɛ juma caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na Ala k'an sago d'an ma an ka batokɛlaw Ala k'o minɛ an ka taabaw Ala ka hinɛ u la Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔnɔ kira bonya kama sɔli ala rasul ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا اغفرني ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تولي لله رب العزة جميعا لا إله إلا هو عليه المصير سبحان ربك رب العزة ما يصفون وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين قم إلى الصلاة